kɛra Kaaba tintan kɔnɔ, Karan kaforen kɔnɔ, bolontonso kɔnɔ, Kaaba Sergili kɔnɔ, Karan komini kɔnɔ, bolonton. Bolontonkaw sɔrɔla bi Kairilo 2024 Kulikan fɔga gara kɔ Cameroun la ani 90 kolen tile 8 le 8 décembre. O sɔrɔla ka taa foro la k'u bɛ taa u ka ɲɔtigɛyɔrɔ la. Baniko ci taara fɔ u ɲɛnɛ walasa ko ci taara fɔ u ɲɛnɛ ko fatuli kɛra so k'u kana. O nana o janaja la, janaja kɛra fɔ wula fɛ 16 tuma 16h tuma. Mɔgɔ dɔ seginna ka taa foro la ka taa foro lajɛ wula fɛ. O taara foro sɔrɔ nin cogo in de la, o y'a sɔrɔ tasuma donna foro kɔnɔ ka foro fan bɛɛ jeni ka kɛ mɔɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a jɛjuru la cogo min na. Nin kɔni kɛra wawule de baw ka samiyɛ bɛɛ kɛ foro baaraw la. Kɛcogo ye tan sumadon tuma in na. An mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na ni mun se kɛra mun ye walasa ni wawule in bɛ se ka lafa cogo min na.